An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko cour constitutionnelle ye opposition ka demande d'annulation du référendum rejeté ka d'a kan k'a fɔ k'olu ye demande kɛ ni kumakan minnu ye k'o kumakan ninnu ma sɛbɛntiya ko an ka jamana in tɛ taabolo foyi ka taabolo min bɛ se ka kalataw bali a kɔnɔna na yan nɔ. Hakilina jiginna u seginna k'a fɔ tuguni gouvernement ye k'u ka segin ni projet in ye assemblée la walasa u ka sénateur minnu bɛ nommé président fɛ ko olu ka mandat déterminé. Hakilina jiginna a tun fɔlen don ko référendum in kan ka kɛ nin juillet kalo tile 9 nka o bɔra an ma mais u y'a jira k'a fɔ ko conseil des ministres la k'u ye date wɛrɛw d'a ma ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'olu da mɔgɔw tulo kan don n'a nataw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko plateforme an tɛ a banna olu ni Ayidara Usumani Sheriff Madani Ayidara ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ jumadon. O ɲɔgɔnyew kɔnɔna na Usumani Sheriff Madani Ayidara y'a jira k'a fɔ ko Mali in tɛ politicien si ta ye ko wa ko IBK fɛnɛ ta tɛ, nka a tilara ka jira k'a fɔ tuguni k'ale jatigɛlen don nin ko ninnu na sisan nɔ minnu bɛ ka mankan lawuli i n'a fɔ référendum ko kuma in. A y'a jira k'a fɔ tuguni ko ale olu kɛlen don ka commission dɔ sigi sen kan n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ka commission ye ko wagati nataw la k'u bɛna kɛwalew kɛ kɛwale min bɛ taa an ka jamana in ka intérêt la. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.